الله تعالى ياك جون تنو قرآن سورة السجدة لكو وتتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. الله تعالى وكاك جنوبه وبولي سدود لمن كسنوي كاتوي كولي كوجو قدما كسيكتا علي الله تعالى ما يدعون ربهم وبألوله خوفا منا ألم بسرا إيكا جنغتاني كياما جودو ala ne wuli kun filɛ jɔrɔ min bɛ na kiyama jɔdɔ ni bɛna bɛɛ lawuli ka bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɛɛ ɲininka i ka kɛta ni fɛta la ala o jɔrɔ bɛ ne la kiyama k'u ka sufɛ wuli kun fɔlɔ laɲini dɔ de filɛ nin ye ala ka jɔn kiyama jɔdɔ Allahu ta'ala i kanto kɔ walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra ko bela jelen bena kelen kelen ibeni jo Allahu ta'ala nyekoro ikoko inana nyanamaya yin kono chogoya mina ikelen de nana ko ina funya udan chogoya mina odo nambena Allahu ta'ala ma maukan naluti kelen be jorelendo be haminendo hatta alakan nabinyuma bela jelen de bi joro anfa adama bi joro nuko ya adam ko sunyani kanye lahara ko geleyara tile jiginen filɛ nin ye mawutu tafanu nafando o don i bɛ maw ye wallahi yawma tarawunaha o don i bɛ maw ye o don muso kɔnɔma kɔnɔbara bɛ tiɲɛ a tɛ bɔ a kalama yalo ya gɛlɛya ye ni tiɲɛ muso minɛ a bɛ diɲɛ degun na gɛlɛya bɛ nka lahara ni tiɲɛ minɛ a ti miiri o gɛlɛya la tellement a jɔrɔlen don a ye min ye a ɲɛ la Allahu ta'ala ɲɛkɔrɔ ala y'o de fɔ ko kɔnɔma muso kɔnɔma tin bɛ k'a la a t'a dɔn ko tin b'a la o don muso bi boli ka den tɔ den b'a fɔ e ne ba a b'a fɔ e ba tɛ ne den tɛ ne fɛ yɛrɛ tellement jɔrɔlen don wa tara nasa sukara o don maa bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don taa yɔrɔ t'i la na yɔrɔ t'i la bɛɛ b'a fɔ n ka kisi n ka kisi o don adamaden b'a nata hali ni n ye n fa yɛrɛ sɔrɔ n k'a di ala ma ala ko minɛ ka ne bila hali ni n ye n den sɔrɔ n k'a di ala ma ala ko minɛ ka ne bila Allahu ta'ala y'o de fɔ yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi o don ko bɛɛ jɔrɔlen don maa duuru bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'a gana cogo cogo i tɛ se ka taa kɔ olu tɔ o dɔ ye i mansa fila ye o dɔ ye i denw ye o dɔ ye i furumuso ye o dɔ ye i furucɛ ye o dɔ ye i balimaw ye ngo Allahu ta'ala ko lahara jodo bɛɛ de bi jɔrɔ i ti miiri balima la tuguni i ti miiri cɛ la tuguni i ti miiri den na tuguni i ti miiri muso la i ti miiri fa la munna likulli imri'in minhum yawma idin o don ko bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don sha'nun yughni bɛɛ kungo y'i bɔ bɛɛ jɔrɔ ko y'i bɔ bɛɛ b'a fɔ nafsi nafsi ala n kisi ala ne bɛ kisi de ɲini mago tɛ maa la tuguni fo n kɛlɛ ko dɔ i bɛ maaw ye i n'a fɔ ko sulen de don wa ma hum bisukara foyi t'u la mun kɛra walakinna azab allahi shadid ala ka lajaba de gɛlɛyara u kan badenw o de y'a to ni sufɛ wulili min filɛ nin ye a laɲiniba fɔlɔ de ala k'i kisi k'i tanga nin don in jɔrɔ n'a kungo la wa tama'a ala an nata de bi ka aljinɛ kan aljinɛ min ala ni fɛn b'a la ma la aynu ra'at ɲɛ ma deli ka fɛn ɲuman ɲɔgɔnna ye wala udunun sami'at tulo ma deli ka fɛn ɲuman ɲɔgɔnna mɛn wala sami'at ala khatari basar dusukun yɛrɛ ma deli k'i miiri ni a ye ala n bɛ o aljinɛ in de ɲini fɛ ala kira sallallahu alayhi wa sallam kana yaqumu min al-layli hatta intafaqat qadamahu ala kira tun bɛ wuli sufɛ ale bɛ sufɛ seli kɛ a bɛ seli a bɛ jɔrɔ a bɛ hami fa sen fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ funu joli ani jɔrɔ ala kira alayhi salam an bɛ aisha b'a fɔ ala kira ma sallallahu alayhi k'a fɔ ya rasulallah i yɛrɛ lafiya sa ala kira ŋo ala yafari ma i ye min kɛ ane bɛna fɛn fɛn ko kiyama jodo ala tɛna e ɲininka foyi la a fɔ ne tɛ kɛ ala ma jɔn ye jɔn min n'a bɛ ala tanu n'a bɛ ala waliɲuman dɔn ala ye kɛnɛya di yan
muna ne be ndaka sinogo atarqudu ya maghrurun wan naru tuqadu e jorolendo e bi sinogo chogodi I hakli sigile fo fajiri be teme ila e ma garanti wa ma fiye kibido aljina kono wa ima garanti ima teme siratula kado aljina kono neba e bi se ka sinogo chogodi nefa e bi se ka sinogo chogodi ama fiye ko karsa idona aljina kono I garantira aljina don nawa wallahi itado almami hakalaka aya dola sisan ko ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi adamaden kiye barakela de ini kabaraw de be ɲɔgɔn fɛ ibinata ala kunbɛ ɲɔgɔnya ibinata ala kunbɛ cogodi ko bɛɛ k'i miiri o la e bi taa ala kunbɛ ɲɔgɔnya cogodi e bɛ taa mun de fɔ kiyama ala ɲɛ ni ala y'i ɲininka k'i fɛsɛ a ye min ɲini fɛ e ka jaabi bɛ kɛ mun ye e bɛ taa mun de fɔ ala ye ya ayyuhal insan fila dɔrɔn de nana kuranɛ kɔnɔ adamaden a fila dɔrɔn de nana a dɔ de ye nin ye I ye taaba de ye dɛ diɲɛ na I b'a tɔ I b'i ko don I denw na I b'i ko don sɔrɔ la I b'i ko don nafolo la bali I b'i ko don jagosa la an bɛ ti di ala ma n'a y'i diya ala bato wallahi ni o tɛ saya bali I b'i sa n'a m'i diya I kana ala bato si den kɔnɔ wallahi o tɛ saya bali n'a y'i diya ala bato I tɛ to du in kɔnɔ an bɛ ti di ala ma n'a y'i diya kana ala bato an bɛ ti di ala ma maa minnu b'i fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan olu fɔlɔ de b'a fɔ a ye alimamiw wele a ye karisalakaw wele sukola bɛ min a ye mɔrɔgu mɔgɔw wele u ka taa n ba ta k'a da ye an t'a fɛ ka to du in kɔnɔ tuguni u ka taa n fa bila ye an t'a fɛ ka to du in kɔnɔ u ka taa muso bila ye k'a sɔrɔ nin villa min filɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ de ka sɛgɛn dɔ a y'a jɔ nin salonba min filɛ tanti yɛrɛ de ka labɛn dɔ mais wallahi alladhi la ilaha ghayru ni saya nana I ma maa si tɛ sɔn I ka don salon in kɔnɔ tuguni hali den tɛ sɔn ka sigi I kɛrɛfɛ cɛ tɛ muso tɛ foyi bɛɛ b'a fɔ a y'a ta u b'i don mobili kɔnɔ u bɛ t'i da u b'i da kilasi kɔnɔ adamaden parking min n'an b'a ye n'i y'i ka jakarta jɔ moto u bɛ carte d'i ma numéro filɛ I kana fili adamaden fana bɛ kɛ ten de sumara yɔrɔ la tikeni dɔrɔn de bɛ di u b'a da se dɔngɔni na I bɛ nin I b'i da I bɛ tɛmɛ ɲɛnamaya kɔnɔ tanti kelen dalen de bɛ yen n fa kelen dalen don n ba kelen dalen don an bɛɛ lajɛlen bɛ na a ka du min ni a y'a jɔ n'a y'a ka siɲɛna kɛ a nɔfɛ n'a ye nafolo min fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ na I kelen dalen don I kɛrɛ la ni dugu jɛra sukolaw bɛ min I b'i ta u bɛ t'i bila kaburu kɔnɔ n'a y'i diya ala bato I b'a k'i yɛrɛ de n'a y'i diya kana wuli k'ala bato si kɔnɔ I b'a k'i yɛrɛ de an bɛ taa an bɛ bɔgɔ suri kan maa si tɛ sɔrɔ hali denw na min bɛ to kaburu dɔ la bibi na maa min n'a hakili jiginna don a bɛ sarakati bɔ a bɛ duwawu kɛ a bɛ taa kaburu jura o ye tile damadɔ kɔ ye sinon nin ye ka filimu bannen an bɛna kɛlɛ kɛ du papier bɛ jɔn tɔgɔ la du terrain bɛ min du terrain joli b'a bolo Imam Ali bin Abi Talib don dɔ taar'i jɔ kaburu dɔ la a ko su n bala ka kuma aw fɛ anw t'a dɔn aw ye min sɔrɔ ye mais a ye min to yan n bɛn'o ci fɔ aw y'a k'a lamɛn a ye muso min furu k'u to yan wallahi a dira maa wɛrɛw ma u y'u furu a tɔgɔ t'u la tuguni a ye den minnu to yan olu de filɛ nin ye a tɔgɔ t'a foyi la a b'a fɔ ko alatimɛdenw de filɛ nin ye yatimɛ a fa kun ye karisa ye koyi mais a fa in tɔgɔ t'a la tuguni bɛɛ lajɛlen b'o de ko alatimɛ a tɔgɔ bɔr'u fana a ye nafolo min fara ɲɔgɔn kan nafolo in si t'a ta ye u b'a fɔ ko tiɲɛ de don a ka tiɲɛ ma tila wa u bɛ kɛlɛ kɛ tiɲɛ de nɔfɛ nin voiture in ye tiɲɛ de nin mobili in ye tiɲɛ de nin immeuble in ye tiɲɛ de e ta bɛ min k'i tɔgɔ bɔra bɛɛ la u y'u tɔgɔ b'a bɛɛ la kelen kelen a ye taa notaire fɛ u k'a yɛlɛma karisa tɔgɔ de bɛ don a la o kɛra o kɔfɛ koyi mun de b'i ye I ye min baara I kɛlɛ ni ala cɛ k'i b'o de sɔrɔ I ɲɛ o de y'a to ko adamaden kan ka nin ɲɛ de sigi nin sufɛ nafila minnu n'a bɛ kɛ nin tahajudu minnu bɛ kɛ a kɛ kun ye walasa ala k'i kisi o don de ma I ka baara sɔrɔ I ɲɛ Allahu Ta'ala ye su kelen a ye ɲana min kɛ ka joli min kɛ ni ala ye bɛnsɛma kɛ maa min na nin tan laban in kɔnɔ n'a minɛna I ye a bɛ n'a fɔ Allahu Ta'ala ye kalo ba kelen paraji de d'i ma kalo ba kelen o bɛ taa bɛn san 80 ani san 3 ni kalo 4 de ma a bɛ n'a fɔ e ye dɔ kɛ I jɔlen don I b'a la ka ala deli I bɛ dama kasi ala la ya ayyuhal insan filanan min nana kuranɛ kɔnɔ nin de ye fɔlɔ ye I ye taamaden de I tagatɔla de don I bɛ taa la kunbɛn ɲɔgɔn a filanan ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim ne fa mun de y'a to I ɲɛ don ne ala la sa
neba mun ya to i ɲɛ dɔn ne ala la ɲɛ mun kɛ alladhi khalaqak ne de me dawa ne de me dawa ne de tɛ garisɛgɛ d'i ma wa ne de ma kɛnɛya d'i ma wa e bɛ fiɲɛ min sama oxygène min dɔn jɔn t'a dɔn ne ala e bɛ ji min min jɔn t'a dɔn ne ala i bɛ dugukolo min kan i b'a ka ala kuta kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ k'i sagoya kɛ ka jɔn t'a dɔn والسماء بنيناها بعيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر نرتاتن بيوا إبن سنغبا من كرجون تادوني ما غرك بربك الكريم من يأتي يدنا نيدم سن فتنين دون نتلاي ibi joro ibi dogo akana nyembe ala kutamina fitini sansaba de ibi dogo akana nyembe ala kutamina ibi ka telephone mina be kodi do ke ala muna mfuru muso kana do be min ka ko muna nteru kana do nonte obe tigena wallahi mbe malo ya mfa ka do mbe jogo mina mbe malo ya nte ka do muso ka do mimbe ngolo marala gundola ala ko muna inye do na idumba do kodi koteni ala che kodi tini meleke uche كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون أبي فين أبي بسبب يرد النجى أراكم من إيني دون ألالا كي تغطلا ربيتالاكم بنيوغا بتالين إبتا الله تعالى بعدين أنا جرانا سايني سيكوي والله سيابنا ما يعطينا بغضة شومان دلا كنا سيني نيو كونفرنسي دوكي نواكشوت أمبال مادو تنبع ريدي ديون تاكاتو كنا يولا إكولا asura muso kono ma fale do ula fembera demsonu kumbe uto tamala we accident kana fu muso kono ma be tora na mogore de tara de unno 10 minutes de un pumba fa 10 minutes de un wele la ratime sabira ma tungande la koy shi ko te sayala shi ko fuite ala demsen ya tala mogoro ba tara solution e kele minye dere ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أياجو ولا أبي سفن نفلا من كلاني من بالا أودي كسرا كجرو تسمعني نبي كما مو تسمعني دامفندي أفنى بكما دي أنا على كرا الله تعالى بفوق قرآن كنا يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد نمو جانب ما إفارا وبفو على نتفا هذا مدين كافر لجبال على دغري بيوا wala ni sufe na fila min namba ke laɲini min be o de ala k'i kisi ka aljinɛ nɔgɔya i ye wala bɛɛ lajɛlen i ka jɔrɔ i yɛrɛ la solution ye fɛn kelen min ye ka saya ɲɛsigi i kana sɔn saya ka si ma ka sɔrɔ maa kelen hakɛ dɔ b'i la n'o tigi ma yafa billahi i kana da sufɛ seli ma dɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'i jɔ i ka seli ni maa kelen ni yɔrɔ b'i ka baara la n'a ma yafa kiyama la b'i ka seliw bɛɛ d'a ma minga gele o ye hadamaden hakɛw de ala ka jɔnɲuman minnu kun tɛmɛna salafu salihuna maw olu ko k'olu bi jɔrɔ ni saya bɛ suma a ka sɔrɔ hakɛ kelen n'a bɛ u ni ala ka jɔn de cɛ k'a ma yafa u bi jɔrɔ kiyama o kana taa tasuma la nɔfɛ u ye muso dɔ kofɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam muso in a ye jakumanin de siri a ma ji d'a ma a ma dumuni d'a ma fo a fatɔra a yɛrɛ ma o jakuma in ka saya in dɔrɔn ko kiyama jɔ don u ye ni hakɛ ni eri damadɔ min ni jakuma sirilen tora fa sara k'u y'o hakɛ ta ka bɔ ni muso in ka baara ɲuman bɛɛ la ko a ma kisi kiyama taara tasuma kɔnɔ u ye dɔ lahala fɔ ala kira alayhi salam annaha taqumu al-layla wa tasumu an-nahara wa taf'alu al-khayrati wa tatasaddaq ولكن تؤذي جيرانها بلسانها يا رسول الله فقال عليه السلام لا خير فيها هي في النار وعلى كلا دوبي أبي سفينة في لك أتسنو سفا أبي على ولي سفا أبي نافلة سنك أبي سرقة بوك أبي برانيمان بكنا علي ما سكاير باكم من كابو موتور لما نان يكون على كلا عليه السلام أكبر بفيه كيما جولا تكسي ولا أنا سران على نعى هذا ما دي حكي وتوي ote ala tay kiyama jodo ala be sarali de ke oye sarali de ita fila file ote ato ko kiyama jodo ibi bari hake tigi chama de la imi sigi ni miye do ben ale de dukunya nga nafolo daraki ale de tinye korofo ale de tinye ndabali ale de tinye ni karsa bla nyogola ale de tinye lebu ku bera jele mbijo kelengele ika baraju man betla uni nyoganche ambe ala de ala kanena ukisi
wala ni sunna fila mun beke an an cɛsiri ala sunkalo nana kan dege ala de la'allakum tattaqun nka ni sunkalo bana tina fɔ sufɛ nafila bana dɛ non sunkalo ala y'an dɛmɛ walasa formation de do an b'an cɛsiri o kama a ye sɛtanɛw siri o kama baara min an bɛ a dinɛ sɔrɔ ni a y'a dinɛ bɔndaw dayɛlɛ baara min n'a bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ tasuma sɔrɔ a ye tasuma sow datugu munna an ka fɛrɛ alabato ma an k'an dege a la a kɛ kun y'o de nka ni sunkalo bana hali n'a kɛra su o su jɔko fila de o seli safi n'o tɛmɛ jɔko fila jɔko kɛla bana jɔko saba i dumɛ o kan fo saya k'i sɔrɔ a la alakira ko alayhi salam jɔn bɛ dumɛ fɛn min kan o de ka di Allahu taala ye wa abudu rabbak ala bato fo saya k'i ta don o la a b'an bɛɛ bolo cɛsiri ni sunkalo bana o kɔrɔ seli ma ban dɛ ni maa min ka baara de ye ne ka ala bato ye sunkalo ye ni sunkalo bana i ka baara bana nka Allahu taala hayyun la yamut ala ti ala bɛ bada ɲɛnama tigi de don wala Allahu taala ka bɛnsɛma kɛ ne na o bɛɛ lajɛlen ala ka yafa an ka baaraw la an mansa minnu fatura a bɛ duwawu k'u ye sujuduw la a kana ɲin'u kɔ an balima minnu fatura min kɛra sababu ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i dɛmɛ kalan na k'i dɛmɛ fɛn fɛn na a ye duwawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye u magoba de b'an ka duwawu la kuma tɛ nin wagati ninnu na a bɛɛ a ka tila ka ala tanu maa caman dalen don sunɔgɔ la u ma se ka wuli mais n'i y'a ye i wulila ka ala bato fɔlɔ min n'i b'a kɛ i b'a fɔ alhamdulillah ala i ni paraji ala i ni cɛ ka ala tanu ala i ni cɛ munna ala tanu bɛ ye i jɛna ni a ye ne de ka wuli ka seli ala ka jɔnɲuman minnu tɛmɛna n'u ma se ka wuli sufɛ ka seli u bɛ kasi mun na ko a dɔ la ne tun ye jurumu dɔ de kɛ tilegan in na o jurumu in sababu ala mago tɛ ne ka su in na alabato la a y'a gɛlɛya a ye sunɔgɔ kɛ na a ma se ka wuli ka seli olu ka jɔrɔkun filɛ ni wulila a diyara ala de ye k'i ka jurumu yafa a diyara ala de ye ka bɛnsɛma k'i ye ala tanu i tɛmɛna maa jɔlen la o bɛ sunɔgɔ la n'i wuli i b'a fɔ n tɔ ye ni réveil nana o b'a faga ni ala ye o kɛ e ye ala tanu fɔlɔ wala ala kan ka bato kɛlenw minɛ ala kan jurumu yafa ala ka n'aw sutura ala ka bɛnsɛma ka n'aw ye bato minnu n'an b'u kɛ an m'u sɔrɔ an ɲɛ kiyama jɔ wala ni de kun y'an bolo nasiha fitinin ye hali bi an k'an cɛsiri fo saya ka an ta don min allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين أمام كرمه فوق أول ماذا أنا سهم كاي الله كافم يكون ماذا الله كافم يكون ماذا فم يكون في أبارة سيدفوي تلا أي فم فو بارة نيجالي سيدفوي تلا جينا فينا تزورو نيما بارة فينك كما الله كبارة ينوغان بلا جلي الله كبارة ينوغان بلا جلي الله كبارة ينوغان بلا جلي أيها فتوى من سيدفوي تلا سمولة من كنا فورمالي مكوسا أني سمولة بانا سمولة كن بانا لكابا سمولة ساركابا الله سبحانه وتعالى بينه أتيسا وابيننا ما كنا كم بلا جلنا نيمو فينك يبوري سو وكما أيها فتوى من بلا جلي يجازي مبارك يردي ibe duwa ka mɔgɔ mun ye siga foyi t'a la ni ala ye e yɛrɛ bila o dayɔrɔ la don min na ala bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka duwawu kɛ i fana ye an kana ɲinɛ an mansaw kɔ an kana ɲinɛ an furumusow kɔ an kana ɲinɛ an balima si kɔ mun y'an kɔ kinibolo dali la mun yɛrɛ bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'u kan i kɔnɔnajɛya mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna a ma ni tuuru sera e yɛrɛ ma don min na ala bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila o kɔnɔnajɛya ye fana an ba ɲini ala fɛ ala ka n'a sabati ale ani karamɔgɔw tɔ bɛɛ lajɛlen walahi karamɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ in kan o y'an bonya ka ko bɛɛ lajɛlen to an ta la an bɛ ala deli o bɛɛ lajɛlen sijan ani kɛnɛya laban ɲuman ala k'a da n'o bɛɛ lajɛlen ma sijan ani kɛnɛya laban ɲuman ala k'a da n'o bɛɛ lajɛlen ma ala k'a n'u ka baaraw kɛ ala kama baaraw ye o bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ tɔɔrɔ bolo ala k'u kisi o tɔɔrɔ ma o bɛ fɛn fɛn nata hɛrɛ bolo ala k'o k'a n'u bɛɛ lajɛlen k'a n'u ka jɛ sabati fo alijinɛ firidausi kɔnɔ an ka taa sigi ka nin baro ninnu bɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya anw bɛɛ lajɛlen walahi an bɛ li fɔ ka di anw bolo sara bɛ ala de bolo siga foyi ala ka barika don a si la ala ka barika don a si la ala ka barika don a kɔ la ala ka barika don a kɔ la ala ka barika don a kɔ la furumuso min y'an kɔ tiɲɛ so an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ walahi an tɛ ɲinɛ a kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a hinɛ ala k'a hinɛ ala ka kaburu nɔrɔ ala ka kaburu nɔrɔ a y'an kɔ tutu ala k'o nɔgɔya anw n'a da jɛ mun ala k'o fana nɔgɔya si barika ma ala ka di an bɛ mɔgɔw tɔ bɛɛ lajɛlen ma jannatul firdausi ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen allahumma rabbi salli ala rasulillah